Bi tarata don avril kalo tile 20 an tun bɛ Kulukoro region na. An nana ni dɛmɛ dɔw ye k'a lase maaw ma Kulukoro. An y'a kɛrɛnkɛrɛnya Zeyina ka bɛn diinɛ ɲɛmɔgɔw ma, o conseil islamique ani imama. An sera dɛmɛ min ma an y'o lase olu ma. Ka d'a kan diinɛ ɲɛmɔgɔw ye bilasiralibaw ye, olu bɛ sira ɲumanw don maaw kɔrɔ, u bɛ hakili ɲumanw di maaw ma. F'u hakili ka sigi u ka se ka o baara ninnu kɛ. N'u kamana gannen don, ni dɛsɛ ser'u ma ka se lahala dɔ la, a bɛ gɛlɛya u ka se k'u ka baaraw kɛ diinɛ sira kan. Komi a caman de bɛ se t'u ye, gɛlɛyaw b'u kan, wa maaw bɛ dugu fɛnɛ kan. An y'a lajɛ k'olu la hinɛ ka dɔɔnin bɔ u ka degun na. O de nana ni dɛmɛ ye Kulukoro mara la bi tarata don in na. Don n'a nataw la an bɛ continuer o sira kan inchallah.